Aw bisimila Maliba TV 1 jabaranin kan. Ni aw ka kunnafoni sentelimaw waati selen. Catiriden Koma Jabate, ale y'a ka kannabila sɔrɔ ka bɛn ni kununko tarata ye, utikalo tile 18 san 2026. A tilenna jiginna, jalaki sɛbɛn tun dara ale kan utikalo tile 4 tɛmɛnen, sigida duurunan kubedaba parquet fɛ, ka sabu kɛ k'a sen bɛ ŋanamuŋanamu ko dɔ la. A ka bilali kɔfɛ, a bisimilayira a somɔgɔw n'a jɛɲɔgɔnw fɛ, o min kɛra nisɔndiyaba ye. Utikalo tile 17 ni 18, fɛn min ye Kɛɲɛba jago ni ɲɔgɔndan cakɛda cɛdenw ye, olu ye boloda kɛ kamiyɔn caman kɔni kan min tun falen bɛ baganw na ni ka o labɔ yuruguyurugu sira fɛ ka taa n'o ye an kɛrɛfɛ jamana dɔ la. O baara in kɛra Kayi jago ni ɲɔgɔndan cakɛda ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na, o min walew b'u ka cɛsiri seereya yuruguyurugu kɛlɛli la sira bɛɛ fɛ ani ka jamana ka sɔrɔ siraw sabati ka kɛɲɛ ni cikan ye minnu bɔra faamaw yɔrɔ. Ni an bɔra yen, an bɛ taa kɔkan kibaruya dakun na. An bɛ don Niger. MPLJ maa murutilenw ye binkanni waleya fila ta k'a ɲɛsin Niger golomasiri tabaw daga yɔrɔ ma Segedin, jamana worodugu yanfan fɛ, n'u b'a jira k'a jɛya k'u ye golomasiri tabaga 15 de bɔnɛ u ni na, maa 7 joginni, ani k'u ye marifaw n'u ka minɛnw ta ka taa n'a ye. O kɔfɛ, Ɲami ni Jamena ye kunnafoni jatigitan dɔ nkalontigiya minnu tun bɛ ka boli foroba gorofow sanfɛ, min na ko kari ɲɔgɔnna kɔni tɛmɛna u ka golomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛw ka dancɛ la. U b'o o ŋunuŋunukan ninnu jalaki ko min kun ye ka fɔɲɔgɔnkɔ de lawuli jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. An b'a kuncɛ Russie yen. Jamana kɔkanko minisiri Sergei Lavrov ye jalaki bolokɔnden ɲɛsin Faransi ni Ukraine jamanaw ma, k'olu de bɛ ka jatigɛwalekɛla kulu kɔkɔrɔma don Sahel la walasa k'u ka fanga tɔ sinsin o maraw la, min na a bɛ Africa Corps ka wulikajɔw lafasa, k'a jira ko laɲini bɔra farafinna marabagaw de la. O sira fɛ, Lavrov b'a ɲini ka jɛkafɔ sabati CEDEAO ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni lakanako hakilina dɔw ye. Ghana minisiri ka taama senfɛ Moscou, Russie ni Ghana y'u bolonɔbila bɛnkan sɛbɛn dɔ la ka ɲɛsin baarakɛ passeport ma, o min na i bɛ se ka don jamana in kɔnɔ ka sɔrɔ visa t'i bolo. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.